ko muso ka cɛ samara don k'o bɛ cogo di dɔ de nin ɲininkali bila ka na a ko burusow la nin fana sanga de bɛ sisan musow bɛ cɛ samara de sa k'a don a ko a bɛ dugu caman na mais ale bɛ kuma a yɛrɛ bɛ dugu min na bɛ kuma o de kan olu ka dugu la bɛ ale kɔni y'a ka denbaya bɛ bali a la mɔgɔw kana kɛ nin b'a yira na hari bi mɔgɔw hɛrɛmaw bɛ mɔgɔw la mɔgɔw bɛ diɲɛ kɔnɔ hari bi u mako b'u yɛrɛ la u mako b'u ka denbaya la u mako b'u ka diinɛ la an bɛ ala deli ninnu n'a ɲɔgɔnna ala k'u caya minnu bɛ hamini nin ko sugu ye a ye ɲininkali min kɛ muso ka cɛ samara dɔ haramu dɔ silamɛya sariya la hadisa caman b'a la mais an ka wagati tɛ se k'o bɛɛ fɔ an bɛ hadisa fula ɲɔgɔnna fɔ لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم المتسبحات من النساء برجال والمتسبحين من الرجال بالنساء cide muso ni be cɛ bɔnkɔ ɲɔgɔnya ko minnu kɛrɛkɛrɛ ni cɛ ye e muso bɛ olu ɲɔgɔnnaw de kɛ cide ɲi danga muso ni be cɛ de bɔnkɔ ɲɔgɔnya ka kow la cide ɲi danga cɛ fana ni be muso de bɔnkɔ ɲɔgɔnya ko minnu kɛrɛkɛrɛ ni muso ye bɛ olu de kɛ dangalen don hadisa dɔw la ciden ko lana rasulullah sallallahu alaihi wasallam rajulun labasa lubusatul mar'a wal mar'atu labasa lubusatu rajul a ko ala ye cɛ danga cɛ min bɛ muso finiw dɔn muso bɛ fɛn minnu dɔn olu kɛrɛkɛrɛ ni muso ye cɛ min bɛ olu dɔn i dangalen don fɛn minnu kɛrɛkɛrɛ ni cɛw fana ye muso min b'olu dɔn i dangalen don awa fule ka ɲininkali kɛ min ka hadisa kɛrɛkɛrɛlen nana nin kan a bɛ dawuda kɔnɔ qila li aishata inna imratan talbasu nala faqalati lana rasulullah sallallahu alaihi wasallam arajulata min an-nisa ni hadisa bɛ dawuda kɔnɔ albani ko hadisa sahalen don dɔ la ko aishatu ma ko muso dɔ ko a ye cɛ samara don a sen na u ye nin fɔ an ba aishatu ko a ko ciden ye muso danga muso min bɛ yɛrɛ kɛ komi cɛ lana rasulullah sallallahu alaihi wasallam arajulata min an-nisa muso min bi yɛrɛ kɛ komi cɛ a ko ciden y'a danga donc muso ka cɛ samara don haramu don cɛ ladege de don musow ka dabila i y'a dɔn ko hadisa caman nana la muso ka hari cɛ ka kuma cogo ladege haramu muso ka cɛ ka taama cogo ladege haramu cɛ fana ka muso ka taama cogo ladege muso n'a bɛ taama b'a yɛrɛ kari cogo min cɛ fana k'o kɛ ka muso ladege hara taama cogo la haramu don finiw samaraw muso kana cɛ bɔnkɔ ɲɔgɔnya cɛ kana muso bɔnkɔ ɲɔgɔnya donc o laada min bɛ musow ka lajɛ ka bila haramu dɔ n'u kɔni ko nin ye cɛ samara de a haramu yɛrɛ muso ka don i sen na n'i y'a don i sen na i dangalen don a tɛ bɛn silamɛya sariya la hadisa kɛrɛkɛrɛlen nana a la a bɛ don hadisa gorobaliw kɔnɔ et puis hadisa kɛrɛkɛrɛlen nana a la a tɛ bɛn wa alaikum salam kubla ani jaramu ani lagara ni sabala jumɛn de suna ye o ye nin ka nin fɔlɔ ye filanan ka ye kuma fɛn ɲɛmɔgɔw fɛ se ka sabali ka waati dɔ di da tutu ɲɔgɔn na mɔgɔw ka se ka kisi na faamu walima dɔ ka fara waati nin y'a kan o fila ale fila bɛ kuma ka ɲi fɔlɔ in de bɛ ne ka niveau la ko awa lankana kufula jalamugu juma ye sunna ye bon dɔnkɛbaw y'a yira ninnu ye ko minnu ye u bɛ sagi ka taa i bɛ ɲɛnamaya yɔrɔ min u ka laada silamɛya kɔnɔ ninnu bɛ sagi ka taa o de la ninnu tɛ komi sunna k'u ɲininen dɔ i fɛ i k'a kɛ n'i bɛ yɔrɔ min ni a bɛ silamɛ groupe min na a bɛ silamɛ jama min na silamɛya kɔnɔ n'u minnu y'u ka laadaw ka masiri silamɛya la i b'o kɛ
o ñinine ɗo fe o kannunde ko ke ni ibe yoromi ibe ñanamaya yoromi nu ka laadate e kana fen do ke ni be ke bolonkori tamanse mogo toni ñogonce don ko wal ko nunu be sagi kata ulude ma na ya soro ebe balo yoromi banku fula o de kaca silamaw ka masiri yo de banku fula to ni be yoromi be ñanamaya jamana min na ni jalamugu de ulu ka laada ye jalamugu do ni lankana de ulu ewa ka laada ye lankana do nunu be sagi kata o ko sugu de ma dina kono min ye kunsigi mu ani ewa banku fula ani jalamugu te ibe ñanamaya yoromi na ya soro ka silama masiri min ne nunu na ebo ke ya bani adama kuju dinatakum inda kulli masjidi ala ko hada madon aya kam masiru ta salli rawla ni masir kore mun inda kulli masinda kulli sala ibe jamana min kono ka silama kam masiri munu nye masiri munu ma sariya soso mabo dina kono ifana be to ode ko fe ko nyona de ke nunu be sagi kata ode ma ale min fuleni ale tunye nyinin kali don nyinin ka abako jikoroni wala ntumba fe har kunu nyenya laje ala mayeya nyode fo ne ka nyinin kali jabi nko abebeta delilani doni ke bawka kuma udela anya je yoro yoro ambe ala dele an kana sanna mabangeli ke moye ako qeretu ko do ko baraji damado de be bo ika baraji la wulu mara ni ye wulu mara ko qeretu do ko qeretu koroye baraji damado de be bo ika baraji la ko do ko uhudi nyemin jabi ko uhudu kulu nyogona de do parce que hadisa wore nana la medder sukko fentara sege sege hudi kulu nyogona barajini o nana sukan salli de la ni sallira suka qeretu biye ni tugura kwa su do ni nyana qeretu biye qeretu fula ciden ko dogoma inde be ko mi hudu kulu ona na o hadisa kono me ni ye ulu mara ni koyin sabate na be qeretu min boy ka sarala o ko orede misali la bombaji ko ni ka saraye mugaye abe kelembo ala baraji kelembe bo ala ube ni ka sabaye mugani ni ka baraji saraye mugani nani de baraji mugani nani de fula be bo ala wala ko nin qeretu yo ode wote uhudu kulu nyogona ide o yede de do ewa ika baraji ko ni farale nyogonka kele fula nyogona be bo ala ika baraji farale nyogonka kele nyogona ube fula nyogona ube bo ala o qeretu fen sahalenye ode aha wa alaikum salam ko ni ka muso ya abila aka yere sutura abanna ka hijabuta iba maroka ba ube babila ale nyinin kalika nenya doni ka ba nin kan nyinin kalika gele doni ka ba bolo hada maden kelen kele ikalli man ya de be barake nenya wala hijabu koni alaka wajibi de sariya de do nin miso min banna hijabu ina ye hijabu ko adusuku nyere de la kaba ala aba kafiriya yere parce que silamiya ko tammin be mo ka silamiya cinya nyo fo kono bughdu ma jaa bihi rasulullah sallallahu alaihi wasallam bughdu ba'du ma jaa bihi rasul ciden ni sariya mununna na ni mogo yo ko yibanna wala ibe kafiriya jalika bi anna mukarrihum ma anjala law fahabata amalahum uye fende kwalay min jigala fana yuka baraciya na ye hijabun ko adusukunde la banala ode la kako o ba kafiriya yere ni muso sugu abla ni muso sugu bila min ye ala ka dina de ko ka ciden ka tabulo ko ka ciden ka sunna ko adusukun kono fo ko ira keneka ni limaniya bila ala nyasana bila kari bila je o tigla mo ka je nyonya ko men ni yere yado ba ni min do ma hijabun ko adusukun ne ba sura kadi ale yere me abe jama min nkoro abe jama nyin chela abe jama min chela je nyogo njugun ni feun ulude ka kuma uba tilola siro na tora le yere kelenye
a bɛ se ka hijabu dɔn mais a bɛ jama min cɛ la ne ani jɛɲɔgɔn minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ olu ka kuma b'a tiro la u nana ɲɔgɔnnaw i bɛ jija kɔ mara k'i jija la hali bi ka waaju k'i jija la ala n'a dilɛ waajuli dɔrɔn kana t'o la i bɛ duwawu fana fara kan i ka saliw la i bɛ duwawu k'a ye i ka sujuruw la i bɛ duwawu kɛ ala b'a a dusukun ɲɛnɛmaya cogo min ka tilɛ o ɲɔgɔnna jakari ala ko wa aslahna lahu jawjahu dɔɔnikɛbaw ko ni mun filɛ nin ye ko a ka muso tun tɛ jigin ala y'a denso dila a ye kura ye a ka kɛ muso jigibaga ye dɔw ko ayi ko a ka muso tun ye a jogo tun man ɲɛ ala y'a jogo dila a ye wa aslahna lahu jawjahu dusukun bɛ ala de bolo ni yɛrɛ y'a dɔn hijabu kɔniya t'a la mais ale balola cogo min ani a ka bangebagaw bɛ lahala min na ni a bɛ mɔgɔ minnu cɛ la ni jɛɲɔgɔn jugu a dɛsɛra ka o ta o de la i bɛ sabali a kɔrɔ toujours ka bilasira ka duwawu kɛ la ala n'a kanda ni sababu ye waaleykum salaam ni ɲɛ min ɲininka ko ni e y'i den dɔ madrasa la kalo kalo i b'a sara sarati ye o de bon ni konse wagatiw nana konse don minnu tɛ kala yala o bɛ sara o bɛ to sara dɔɔnikɛbaw ko nin ko sugu wali muslimuna la surutihim nin bɛ sage silamɛw b'u ka sarati de kan sarati dɔ bɛ yen a b'o fɔ da kɔnɔ ani ɲɔgɔn cɛ saratiw dɔ bɛ yen u bɛ sagi ka taa laadaw de ma al urf n'a y'a sɔrɔ jamana ka ɲɛnamaya cogo a bɛ fɔ da la n'i ka den bɛ don madrasa la hari kɔnjɛw a bɛ sara de dɛ nin ye sarati min n'a y'a fɔ da la ni ɲɔgɔn cɛ kɔnjɛw bɛ sara mais n'a y'a sɔrɔ hari a ma fɔ da la mais jamana kɔni ka ɲɛnamaya cogo bɛ urufu bɔ de kan n'i ka den kɔni bɛ madrasa kɔni la hari kɔnjɛ kɛra don minnu na u bɛɛ bɛ sara de kalo sara kuna bɛ sara de o de bɛ laada kɔnɔ bɛɛ bɛ baara kɛ n'o de an bɛ sagi ka t'o de ma baara bɛ kɛ n'o de mais n'a y'a sɔrɔ a bɛ jamana ka laada fana la konse ninnu ni den ma taa kalanyɔrɔ la don minnu na olu bɛ tigɛ ka bɔ la u tɛ sara u bɛ tigɛ ka bɔ la ninnu bɛ sagi ka taa a ka sarati de ma u bɛ jamana ka urufu bɛ min kan waaleykum salaam awɔ n y'o de fɔ dɛrɛsu la sisan lesogo b'a la fɛn o fɛn ye haramu de donc ni darura nana a dagari ye dolo dɔrɔn de tɛ se ka min dolo dɔrɔn de tɛ se ka min ko i bɛ yɛrɛ furakɛ n'a ye mais fɛn o fɛn ye dunfɛn de a dagara i ye ala ko waqad fassala lakum ma harrama alaykum illa ma udtirtum ilayhi a ko fɛn o fɛn haramu yɛrɛ aw kan ni ala y'a bɛɛ faranfasiya ye fo n'aw hatagira ka taa haramu min na n'a hatagira ka taa haramu min na o dagara aw ye mɔgɔ tɛ se ka dolo kɔni min ko a bɛ furakɛ dolo tɛ darura ye ko i b'a min a bɛ furakɛ parce que a ka baara to a tɛ mɔgɔ furakɛ yɛrɛ ciden yɛrɛ tile la sehi muslimu kɔnɔ a ye dolo ye dɔ bɔla ko nin ye mun ye a ko fura ko nin to nin ye bana yɛrɛ de mɔgɔ tɛ se ka dolo min kɔnɔ ko i bɛ yɛrɛ furakɛ n'o ye parce que a ka baara t'o ye parce que dumuni filɛ dumuni ani furakɛli bɔnda tɛ kelen ye bɛɛ b'a dɔn kɔngɔtɔ n'a ye jifa sogo tobi k'a dun ka jani k'a dun i bɛ fa mais ni n ko dolo bɛ furakɛ a bɛ se k'a kɛ i bɛ dolo in min i bɛ furakɛ a bɛ se ka i bɛ sa dankaniya t'an bolo o la ko a bɛ darura in wuli kɔngɔ fana dankaniya b'an bolo ni kɔngɔtɔ kɔni y'a kɔnɔ fa o y'a bannen kɔngɔ bɔra la mais dankaniya t'an bolo furakɛli yɔrɔ la donc dolo tɛ se ka min ni furakɛli sabu a tɛ daga o dolo fana bɛ daga yɔrɔ jumɛn sisan dɔɔnikɛbaw ko n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ min fɛn dɔ balana i kan kɔnɔ i ye fɛn dɔ de kunu a balana i kan kɔnɔ a ma se ka bɔ a ma se ka jigin fo i ka fɛn dɔ de min a ka ɲɔni ka jigin ou bien i ka fɛn dɔ dun a ka ɲɔni ka jigin halala fɛn si tɛ min fɛn si tɛ min ye halala ye n'i bɛ se ka min balana n'a b'a jigin dun fɛn si tɛ min ye halala ye n'i bɛ se k'a dun n'a bɛ ni ɲɔni ka jigin dolo de bɛ
u ko n'i ye dolo in min a bɛ se ka ɲɔni ka jigin a dagara i ka dolo in ma a ka ɲɔni parce que a bɛ